ame tarata la me kalo kile bisa ban kele samba flani mo wan fla ama fo bismillah an 3 minutes e ko jem kan kono bi la semba ka dama o te dore ayra ka fo docteur Umar Mariku bela jeli ba kala ka fo le 4 janvier temeni ko ni alimna alina ka animateur donc mi baraka har jusula no to ko kayra umle la fukal ko do ko ni bon ko na la docteur Umar Mariku ko ni blara ko libération provisoire atume ko konna lela am won mi kala ma le 4 avril temeni ayra ka fo marfatu ko ni no yi an ka finitigila ka dɔw ye ninnu kɔni ma se ka si dɔn ma t'a dɔn ma kelen minnu kɔni don wa n'u ka marifa kɔni donna docteur Umar Mariku kɔni ka domicile kɔnɔna la k'u bɛ taga minɛ o kɔnɔna la docteur Umar Mariku yɛrɛ tun tɛ so bari a bɔlen b'a fɛ k'u tun y'a lasɔmi ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ docteur Umar Mariku kɔni tununa o don fo bi maa si t'a fan dɔn dɔw b'a fɔ ko tunu don dɔw yɛrɛ fana b'a fɔ ko a y'i yɛrɛ ta fɔlɔ yanni wagati min cɛ o kɔnɔna la docteur Umar Mariku kɔni communiqué dɔ bɔ semaine in kɔnɔ min b'a jira k'a fɔ ko ale ma taga yɔrɔ si ko ale ma boli ale bɛ Mali kɔni dugukolo kan ko nka a bɛ k'i hakili sigi yanni wagati dɔ cɛ ni lase kɔni an y'o sɔrɔ presse guinéenne dɔ kɔni fɛ olu mɔgɔw de kɔni ye kuma in da lɛfɛ kan k'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko ni docteur Umar Mariku ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'a ye nin révélation de kɛ olu ye min b'a jira k'a fɔ k'ale ma boli k'ale bɛ Bamakɔ kɔnɔna la et puis ale bɛ sécurité la basi ma foyi tɛ ale la an b'a fɔ